sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali warici sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Kayi marabolo kɔnɔna la an ka finitigilakaw ka groupement bɛ ko groupement tactile d'intervention GTI Tata kunungo utkalo tile 20 u ye Bamanan walijɔ kɛlɛtigilamaw ka kulu dɔ ka u susu yɔrɔ mun ni a kɛra jɔngaga kɔnɔna la yɛrɛmɛ k'a fɔ ko nin kulu in ka baara kun ye ka taa bin dugudenw kan Kayi yɛlɛma ni a lamɛnniw ka maaw ka baganw ani maaw ka maramafɛnw maaw magoɲɛfɛnw ka o caman minɛ u la nka ko finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ha ka ja groupement tactile d'intervention maaw ka teliya kɔnɔna la ni a ɲɛmaaya bɛ lieutenant colonel Samba Gassama bolo olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka taa janda ni maa ninnu ɲɛ ka u susu ni ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji u ye maaw ka minɛ mun minɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen dalaki u la wa ko a yɛrɛ mɛ k'a fɔ u taara se maa minnu ma ni u ye susuli dɔw kan caman ye fiɲɛ doro nin waati na u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka u ɲini tu kɔnɔnaw la Kucalakaw fɛ yen nɔ kalanbulon dɔ sigira sen kan ni o bɛ tali kɛ waati gɛlɛnw bɛ kunbɛn cogo di ko urgence Kucala dugudenw fo ka taa se u ka acteurs régionaux ɲɛmaaw caman ɲɔgɔn sɔrɔ ye maa 30 hakɛ olu de ye nin kalanbulon in walima nin kɛnɛ in ka taa a laɲɛnɛmaya société civile u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko san 2026 ka taa se san 2027 ma fɛlɛ minnu y'a bila sen kan yaasa waati gɛlɛn minnu bɛ na ni o urgence ni a ɲɔngɔw ye ka se ka a kunbɛn k'a ka kan maaw ka u labɛn waati gɛlɛnw kama a kana to waati kana ka cu maaw kan ka sɔrɔ k'a fɔ ko ka o ko gɛlɛnw kunbɛn ko gɛlɛn mun ni o bɛ na n'o dɔ bɛ tali kɛ catastrophe naturelle ni a ɲɔngɔw san ka cɛnnidaw o n'a ɲɔngɔw ka o fɛlɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa o ko bɛ se ka kunbɛn Kulukorokaw fɛ yen nɔ hakilina dɔ bila sen kan kalanko ɲɛmaaw fɛ ko yaasa ka kalandenw kologiriya kalandenw ka kalan redoubler o ka dabila ha ka ja maa mun bɛ kalan bila ka kalan ja u ye kalanko ɲɛmaaw ka tɛmɛ kapu ka bolo kan olu de ye tile 2 hakili falen kɛ baara mun n'a daminɛna kunungo alamisa ka kɛ kalanden maa 50 ɲɔgɔn hakɛ kun yaasa kalandenw ka se ka a faamu kalan nafa ye jumɛn ye ani maaw kan ka jija cogo min na maa si man ka kalan bila bawo ko kalan bɛ sira dayɛlɛ kalandenw ye hakilila in ko UNICEF ale de ye a baara dɛmɛ kosɛbɛ yaasa ka se ka sifinnakaw ka kalan k'u galabu foni k'u bila kalan sira fɛ Bananbakaw fɛ yen nɔ dugu musaka bɛ mara yɔrɔ min na n'a bɛ wele ko perception o ye a sokura sɔrɔ sokura mun ni a jɔli banna a kolobɔn karili kɛra kunungo alamisa bâtiment mun ni a so belebeleba ko bureau b'a kɔnɔ salle de réunion salle d'informatique ani fo ka taa se salle d'archive wa yɔrɔ do yɔrɔ mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka dugu bɛ resati ani fo ka taa se u bɛ musaka mun fara ɲɔgɔn kan ka a bɛɛ lajɛlen mara ye ko soba in jɔli baaraw a musaka taari jɔ sefa wari $100 ani $55 la a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra an ka jamana minisiri so mun ka ca ɲɛsin bɛ sɔrɔkow ma olu de a musakaw bɔ Masinakaw fɛ yen nɔ jisira mun ni o bɛ ji kɛ maloforo kɔnɔ ko o ye olu labaarali daminɛ yaasa ka se ka ji di malosɛnɛnaw ma o ka se ka malo sɛnɛ ka nafa bɔ a la kosɛbɛ Office du Niger olu de ye nin baara in bila sen kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ malosɛnɛ tɛ taa ji kɔ yaasa malosɛnɛnaw ka se ka ji sɔrɔ ji mun bɛ u nafa k'u ka ciw a ka ɲɛ kosɛbɛ o siratigɛ la o bɛ ka kanali ninnu dilan wa ko a dilanni musaka bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari $100 hakɛ la malosɛnɛnaw kan ka musaka mun sara ji kunkɔrɔ ko redevance o a yɛrɛ mɛ k'a fɔ a musaka caman taara o de la Yorosokaw y'a k'a fɔ k'u ka nɛgɛjuru siraw gɛlɛyaba bɛ a kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi bawo ko nɛgɛjuru sira fansi a ko gɛlɛnbɛ maaw bɛ weleli kɛ walima bɔlɔlɔ a bɛɛ lajɛlen gɛlɛyalen don o siratigɛ la k'u bɛ a ɲini fɛlɛni dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa réseau ɲuman ka se ka na Yoroso maaw bɛ se k'u ka weleliw ani u ka internetiw kɛ lafiya kɔnɔna la cogo min na Kulukorokaw fɛ yen nɔ muso baarakɛlaw olu ye hakili falen kɛnɛ sigi yaasa ka se ka u ka koɲɛw ani u ka laalaw u b'u ka hakɛw sɔrɔ cogo min na a baara dayɛlɛla ka sanga ni kunungo alamisa utikalo tile 20 ye
kulukorokaw feno kene mu la labena UNTM ani CSTM barakalaw ka la pasali kulu nunu u musolakaw fe u ya yɛrɛ k'a fɔ olu ka akilinati dɔwɛrɛ ye musow ka baarako a ka se ka don bala kosɛbɛ yaasa gɛlɛya mun bɛ da musow ka baarakɛyɔrɔw la ani musakako mun bɛ musow la n'u ye baara kɛ u yɛrɛ ye k'u ka baaraw k'a lakɔlɔsi ani k'u don baara la yɔrɔ caman na k'a bɛ kɛ sababu ye musow bɛ se k'u ka musaka fitininw ka ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye h'a ka ja u ka kɔkɛw dɛmɛ du kɔnɔna koɲɛw la ko o de la CSTM muso yɛrɛ k'a fɔ a ka kan musow ka dɛmɛ kosɛbɛ ko bawo ko musow n'u dɛmɛna a bɛ kɛ sababu ye sifinnakaw h'a ka ja gaw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ a nafa sɔrɔ cogo min na kibaru bɛ kɛnɛ de ma. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Kɔkan kibaruw bɛna taa ni an ye Senegali jamana kɔnɔna la kibaruw yɛrɛ k'a fɔ ko malien den dɔ minɛna Senegali jamana kɔnɔ nka maa mun ni Senegali carte d'identité de tun bɛ a bolokɔrɔ nka k'u y'a ɲininka cogo o cogo maa in bɛ k'a fɔ de ko ale ye malien den ye k'a sɔrɔ Mali sɛbɛnfura tɛ a bolo Senegali ta de bɛ a bolo u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ko in bɛ sɔn ka kɛ réseau dɔ ye réseau mun ni a bɛ sɛbɛnfura kolonw dilan k'a di maaw ma o siratigɛ de la ko u ye nin maa in lasago kow bɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka se ka a ko bugunatigɛ. Guinée Conakry jamana kɔnɔna la kiri minisiri ni o ye Ibrahima Sori Tunkara ye ale ye a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka avocat général ale mun ni a bɛ cour suprême kɛrɛfɛ Alga Misu Diallo ni ale dɔnna kosɛbɛ u ka kiriba mun tun bɛ sen na ni o ye 28 septembre kiri ye ale mun ye o kiri kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko ni avocat in minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko avocat in ka baaraw ɲɔngirilen don an bɛ waati min na ko bi bawo ko majɛ dɔw yɛrɛ a ka baaraw la o de la olu ye a ka baaraw ɲɔngiri yaasa ka se ka a ko ka sɛgɛsɛgɛ. Cameroun ni Centrafrique jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka dɛmɛ don mɔgɔw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ Zomboyi ni o bɛ marabolo la marabolo mun n'a bɛ jamana filaw dancɛ la o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya mun kɛra n'a kɛra sababu ye ka maa caman kɛ fure ye bawo k'u ka sanubɔyɔrɔ dɔ la furoni de kɛra yen nɔ furoni mun ni dugukolo binna maaw kan n'a ye maa caman bɔnɛ ani na siratigɛ la jamana fila yɛrɛ k'a fɔ a ka kan u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ yaasa maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ jamana fila ni dancɛ la bɛɛ bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na sanubɔyɔrɔ ninnu na ka se ka maa minnu joginna ka dɛmɛ don u ma. Nigeria jamana kɔnɔna la bato dɔ ka furoni kɛra sababu ye ka maa 50 kɔ o bɔnɛ a nin na ni ka maa camanba ka olu jogin a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko bato in k'a to ji sanfɛ ji minnu b'a wele ko Goronyo ni ale bɛ Eta Sokoto kɔnɔna la Nigeria jamana kɔnɔ ko kunungo alamisa utikalo tile 20 ka bato in a furonen dɛmɛkɛlaw nana ni o ye maa mun bɛ taa sauvetage la yaasa ka se ka a lajɛ maa wɛrɛ minnu bɛ se ka dɛmɛ don o ma h'a ka ja maa minnu ni olu ma fatu u ka se ka olu ni na kisi nka ko koɲɛ in a kasara bonyana kosɛbɛ halisa wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka dɛmɛ don maa wɛrɛw ma. Guinée Bissau jamana kɔnɔna la fanga sinamatɔn ka parti minnu bɛ yen nɔ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ na référendum ka a boycotté bawo ko jamana ɲɛmaaw ye hakilina dɔ ta k'a fɔ k'u ka yɛlɛma don u ka sariya sun na ni o ye constitution ye réforme in fanga sinaw yɛrɛ k'a fɔ olu ma jɛ ni a taabolo ye bawo ko olu kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ ni yɛlɛma in bɛna fanga de di kosɛbɛ jamana marabagaw ma ko a baara bolola mɛ ka bila utikalo tile 30 de la yaasa ka se ka ni référendum in kɛ fanga sinaw yɛrɛ k'a fɔ olu bɛna wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka référendum in ka u ban ma ni o ye ka a boycotté. Irisi jamana ye a yɛrɛ k'a fɔ
ko Wagneri u ka kɛlɛkɛcɛ kɔrɔlen dɔw ko tiɲɛkafuga jamanaw kɔnɔ olu k'u minɛnen don kabi juillet kalo la san 2024 Tɛnzawatɛni kɔnɔna la Bamaɲa walijɔ kɛlɛtigilamaw ka kulu mun bɛ yen nɔ ni o ye FLA ni jini mun ye ko a maa ninnu ye kanabila sɔrɔ ka sanga ni août kalo tile 20 ye Irisika den minnu ko ni u kun minɛnen don ko u ka labilali sera ka kɛ Ala ni Egypte jamana olu ka kɔkɔrɔmadonni Libi jamana ka kɔkɔrɔmadonni ani olu ka kumaɲɔgɔn de kɔnɔna la Allemagne jamana kɔnɔna la maa 14 olu de nin tora funtɛni laataw fɛ ko kabi san 2018 n'a ɲɔngo funtɛni jamana lahawta kuma kɛ Allemagne jamana kɔnɔ o kɔrɔfɔ de Daɲɛnɛmara Institut Robert Roche ni ale yɛrɛ k'a fɔ alamisadon in ko ni funtɛni a fanga bonyana kosɛbɛ Amérique jamana polisilaka dɔ joginna polisilaka caman a joginna u ka yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Huntsville Missouri o yɔrɔ kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko dugukolo ka lamalama dɔ de kɛra sababu ye ni ka dugukolo foron o foron de kɛra sababu ye ka se ka ni fintigilaka ninnu ka olu bɛɛ lajɛlen ka u jogin ko a fintigilaka hakɛ ka ca an ka bi kunnafoni bɛ kuncɛ yɔrɔ de la ka aw fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na ani ce jani sugantila yaasa ka se ka kibaruya sɔrɔ Mali ani diɲɛ kan a y'a sɔgɔlen to an na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw o kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɛ ko k'an bɛn nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo. Mali denmisɛnninw kalandenw siniɲɛsigi ɲɛsigibaw sini sɛnɛ o bɛ daminɛ kabini bi